kiraba tanu laila subhanallah wanga alabato laila subhanallah wanga kiraba lamme laila subhanallah walhamdulillah laila subhanallah walhamdulillah laila subhanallah walhamdulillah laila subhanallah walhamdulillah laila subhanallah. بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد وآله الطاهرين المعصومين مشاهدين الكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bade TV Sirifila lajɛbaw, hinɛ ye Ala ta ye, kisi ye Ala ta ye, barika ye Ala ta ye, Ala k'o di ne n'aw bɛɛ lajɛlen ma. Mawulud 2015, Ala sɔnna a ɲɛnajɛ a n'a fɛti o kɛra Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ. A bugudaw, a bugufiyɛw, a wɛrɛdaw, a togodaw, Ala sɔnna alakiraba ka nisɔndiya o kɛra nin yɔrɔ kelen kelenna bɛɛ lajɛlen na. O kama Bamakɔ quartier bɛ yen min n'a bɛ wele Kɛnzanbugu, Imam Musa Fofana ale ka juma misiriba in da la, Kɛnzanbugu silamɛmusow u bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan k'u ka nisɔndiya yira ni alakiraba ka bangeni ye février kalo la san 2016. O kɛnɛ in tun denbayalen don ni an balakaw ye kosɛbɛ, k'a daminɛ an balakaw ka wajulukɛla musow ka na se Bamakɔ wajulukɛla ngaraw ma fo ka taa se Segu jamana ma. I k'a dɔn an balimaw wulila ka bɔ Segu ka n'u ka nisɔndiya yira Imam Musa Fofana ka nin kɛnɛba in kan, ka da Musa Fofana yɛrɛ ka Segukaw bonyali an'u karamali ani san o san a b'a sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka taa ɲɛ da Segukaw kan. O kama Segukaw yɛrɛ wulila ka na bɔ a ye k'a ka nin kɛnɛ in bonya a bolo, ka kɛnɛ in barikaya. An ye min sɔrɔ kɛnɛ in kan wajulukanw na, an ka jɛ an k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ. وشفيعنا يوم القيامة وحبيب الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. وبعد، إخواني أخواتي في الله، أحييكم بتحية الإسلام ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الله يسلمك. An bɛ tanga ɲini Ala fɛ nin kɛnɛ in kan, ne ni e, a k'an kisi ka bɔ sitani danganen tɔɔrɔ. آمين يا ربي. A ka kan silamɛ mumini, نعم e min ko k'i bɛ Ala fɛ, n'i bɛ kira fɛ, ni alijinɛ ka di, n'i bɛna baara o baara daminɛ, i ka waati la k'i kisi ka bɔ sitani tɔɔrɔ. آمين يا ربي. An jugu fɔlɔ n'an jugu laban, Sitani. a dogolen n'a bangenen, Sitani. o de ko sitani. Ka rahmanin deli a k'a bɔ an ka kɛnɛ kan. نعم An b'a dɔn a t'an ka kɛnɛ in kan bilen. نعم An bɛ rahmanin deli, n'an bɔra yan, Ala kana sitani si an na tuguni. آمين يا ربي. An sinsin masa in tɔgɔ barikama ye, نعم masa min y'a daminɛ n'ale de b'a laban, نعم masa min ta y'a bɛɛ ye, kosɛbɛ, a bɛɛ bɔra masa min yɔrɔ, n'a bɛɛ bɛ segin ka taa masa min yɔrɔ a bɛɛ ɲɛnabɔlen kɔfɛ. Kosɛbɛ. An b'an sinsin o masa in tɔgɔ barikama ye نعم k'a fɔ aw ɲɛna o de ye bisimilahi rahmani rahim. نعم N'an ye an sinsin o bisimilahi rahmani rahim ye, نعم an b'a fɔ ko alihamudulilahi rabbil alamin. نعم An bɛ masa in tanu ka wale ɲuman dɔn. Kosɛbɛ, Ala ka tanu. An bɛ masa in barikada, Kosɛbɛ. Masa min ko ne ni e ma ka kuranɛ kɔnɔ: wa in ta'uddu ni'matallahi نعم la tuhsuha. الله أكبر. Ko ne min bɛ ka kuma, ko aw minnu bɛ ka ne lamɛn, ko Ala ye nɛɛma dɔ de di an ma, ko n'an y'an si bɛɛ kɛ an b'a fɔ Ala ma k'a barika, k'an tɛ se ka masa in sara ka se a dan na. Walima n'a danna silamɛya ma, n'a danna kɛnɛya ma, an tɛ se ka masa in sara. O ye tiɲɛ ye. An bɛ masa in tanu ka wale ɲuman dɔn, ka masa in barikada, O ye tan. ka sɔnni ni kisi ni nɛɛma صلى الله عليه وسلم. k'o jidi sababu ɲuman tigi صلى الله عليه وسلم. نعم Aminata den Abdulahi den, نعم Maka kan ni Madina kan, نعم صلى الله عليه وسلم. Muhammad al-Mustafa صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم. Sababu ɲuman min nalen kɛra ne ni e ma hɛrɛ. الله أكبر. Ala ko Mustafa de ma a ka hakɛ la kuranɛ kɔnɔ: نعم صلى الله عليه وسلم. bisimilahi rahman rahim نعم wa kuntum a'da. فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. الله أكبر. Ala ko belebele in de ka hakɛ la kuranɛ kɔnɔ ko yanni Mustafa ka na k'an si tun tɛ ɲɔgɔn fɛ, ko bɛɛ tun bɛ ɲɔgɔn jugu ye, hadamadenya tun sera niveau dɔ la ni banna ɲɔgɔn na hinɛ ban. N'i bɛ fɛ ka wagati surumanin dɔn dɔrɔn, e ka bɔ yan i ka taga Europe, e ka taga Amérique duba, Asie fan dɔw bɛ yen, e ka taga yen bi, i bɛ n'a sɔrɔ hinɛ banna, makari banna. Kosɛbɛ. E m'a ye dɔ ni dɔ ka appartement da ɲɛsinnen don ɲɔgɔn ma, o bɛɛ banna ka tila ka sa ka dilan ka tile 3 ani min ka da ɲɛsinnen don ɲɔgɔn ma, a t'a dɔn mun na basa tɛ ɲɔgɔn. Hinɛ banna dusu la. F'a bɛ baara kɛ yɔrɔ min na, n'olu de ko bi ye tile 3 ye karisa ma ye, a ye na an ka taa ɲɛɲini, u bɛ taa ka da kari ka taa sɔrɔ a dalen don. Hinɛ banna. E ma taga o dugu la k'a ye ni ba kɔrɔla, an b'a ta ka taa n'a ye mɔgɔkɔrɔba so la, tan t'anw bolo ka la. Hinɛ banna. E ma ye adamadennin ye fɛn jumɛn, a tɔgɔ ye ko mansin. Mansin bɛ baara k'i ye, n'a tiɲɛna i b'a dilan, n'i mago bɔra a la i b'a fili, n'i ka singɔm ɲimi n'a jiya banna i b'a bɔ i da la i b'a fili. Hadamaden bɛ ten. Tuma min na dugumakolo in kɔ kan hadamadenya sera nin hakɛya la, Allahu subhanahu wa ta'ala a ye Mustafa ci k'a kɛ nɛɛma ye, k'a jigin an dusu la. E ko k'e b'a fɛ, ni ko k'a b'a fɛ, ni ko k'a b'a fɛ, ne ko n b'a fɛ, an dusukun bɛ ɲɔgɔn kanu, an bɛ kɛ ba kelen ye, an bɛ kɛ fa kelen. N'i ye silamɛ fila ye k'u tɛ bɛn fɛ, u tɛ basi u fɛ, bilahi nkalon b'a la. Ala de ko ten. Wa kuntum a'da fa allafa bayna qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Ala ka kuma kan don, n'i ye kira kanu, ne y'a kanu dɔrɔn a banna. Juguya tɛ yen, ɲɛngoya tɛ yen, bɛsɛnkɔniya tɛ yen, bɛn de bɛ yen, kelenya de bɛ yen, kotoɲɔgɔntala de bɛ yen. A ye kira kanu. Naani bɛɛ fɔ k'ale bɛ bɔ hadamadenw ni yen cɛ jango k'u fili, nka a ɲinɛna yɔrɔ fila kɔ. Silamɛw y'a lamɛn dɛ, wa o yɔrɔ fila in de la fɛnɛ Ala bɛ sɔrɔ. A ko n bɛ bɔ u ni ɲɛfɛla cɛ, wa n bɛ bɔ u ni kɔfɛla cɛ, n bɛ bɔ u ni kini cɛ, n bɛ bɔ u ni numan cɛ. A ɲinɛna yɔrɔ fila kɔ, o yɔrɔ fila ye jumɛn ye? A m'a fɔ wa min fawqihim, a m'a fɔ n bɛ bɔ u ni san cɛ. Ka da kan mun bɛ sanfɛ, n'an bɛ Ala wele, an b'an ɲɛsin yɔrɔ jumɛn ma? An b'an bolo jan ka sanfɛla de ɲini. Wa Ala ko an garisɛgɛ fɛnɛ bɛ bɔ sanfɛ de ka jigin. O tuma n'i tɛ fɛ sitanɛ ka se i la, a fɔlɔ jumɛn, i ka duwawu caya. Ala ko ten, a yɔrɔ naani fɔ, a ɲinɛna sanfɛla kɔ, a m'o fɔ. A ɲinɛna dugumala fɛnɛ kɔ, a m'a fɔ wa min tahti, wa min tahtihim, a m'a fɔ ni dugumala cɛ, sitanɛ m'o fɔ suratul arafi la. O tuma mun de bɛ sɔrɔ? Jɔn n'i bɛ fɛ ka gɛrɛ Ala la, mun b'i gɛrɛ Ala la? O ye dugumala in de ye. Ala y'o de fɔ wasjud waqtari, i k'i ten turu Ala ye, k'i magɛrɛ ale Ala la. O tuma maa o maa ka sujudu cayara, maa o maa ka duwawu cayara, sitanɛ tɛ se o tigi la fiyewu. O tuma an bɛ kɛnɛ min kan, duwawu ɲini kɛnɛ don. A misaliya fɔlɔ ye jumɛn ye? Nin kuma daminɛ ye yanni n ka maaw bisimila. A misaliya fɔlɔ ye jumɛn? Salon an balimamuso dɔ bɛ kɛnɛ in kan yan nɔ, a seereya u bɛ yan, siga foyi t'a la. U nana k'u sara an n'a ka fini da nin kɛnɛ kelen, nin tabali kelen in kan, ko san 15 a ma den sɔrɔ. Alhamdulilayi, den sɔrɔ a kalo damadɔ filɛ, u ye den tɔgɔ da Kadija. O ye Ala kira muso fɔlɔ tɔgɔ ye. An b'a ɲini aw fɛ yarabi, den tɛ minnu bolo halisa Ala ka den di olu ma, den ye Ala k'o fana balo. Banabaatɔ joli joli bɛ yen n'u ye duwawu ɲini, furuɲɔgɔn joli, furu ɲinina joli joli bɛ yen n'u ye furu ɲini. O tuma aw nana kɛnɛ min kan, a k'a dɔn kɛnɛ barikama don, kɛnɛ min ani Ala bɛ ɲɔgɔn fɛ, ani kira bɛ ɲɔgɔn fɛ. O kɔfɛ an b'an ka misiri président an'an ka alimamiba, olu ka yamaruya kɔnɔ n'olu ka bonya kɔnɔ, an bɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen bisimila nin kɛnɛ kan. Wajulu min bɛna daminɛ, yarabi Ala ka a mɛn ni tulo, Ala k'o d'an ma. Anw minnu b'a lamɛn, an nana ni hami minnu ye ani jurumu minnu ye, Ala ka hami bila ka jurumu yafa. Aw bɛɛ lajɛlen bisimila, ni kɛnɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen bisimila. Yarabi, an bɛna don baara min daminɛ sisan, Ala ka kɛ, yarabi, Ala ni Ala kira, Ala ka ko ka kɛnɛ ye. Hami fɛn fɛn nana hakili kuma laban na, duwawu baara ban wagati, an bɛ duwawu kɛ a bɛɛ lajɛlen la ni Ala sɔnna a ma. An b'u fo k'u barikada alakiraba in bonya kama. Yarabi, Ala ka kɛnɛ sigi hɛrɛ la, k'a wuli hɛrɛ la, bijahi Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, wa akhiri da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Kɛnɛ o kɛnɛ sigira Ala kosɔn, kɛnɛ o kɛnɛ sigira alakira kosɔn, kɛnɛ o kɛnɛ sigira balimaya dilan kosɔn, kɛnɛ o kɛnɛ sigira si tuguli kosɔn, sitanɛ bɛ kilomɛtiri miliyari don an n'o kɛnɛ cɛ. Nka ladegeli kama ka na Alaba ye, Alaba de y'a fɔ alakiraba ye kuranɛba kɔnɔ ko n'a bɛ baara min kɛ, a ka sitanɛ gɛn. Sitanɛ ye an jugu ye, an kan k'a minɛ ka k'an jugu ye. Don dɔ Ala ka kira Nabila Isa ani sitanɛ bɛnna, a bɔra ka na diɲɛ kɔnɔ, sitanɛ fali duuru tun b'a bolo. O fali duuru o kelen kelen bɛɛ jeli kɔ la, doni b'a bɛɛ kɔ la. Ala ka kira Isa ko, a ko sitanɛ dangatɔ, e bɛ taa min? A ko n bɛ taa diɲɛ kɔnɔ. A ko e bɛ taa mun kɛ yen? A ko fali minnu filɛ nin ye, jagofɛn de b'olu kɔ la, n bɛ taa sama ɲini na. A ko fali fɔlɔ min filɛ nin ye e bolo, jagofɛn jumɛn b'e kɔ la? A ko ne ka fali fɔlɔ, o ka doni o ye tɔɲɔni ye. A k'e bɛ t'o feere jeni ma? A ko n bɛ t'o feere masakɛw ma. Diɲɛ kɔnɔ masakɛw y'u san k'o ban. Tɔɲɔni dibikuru alikiyama, k'a daminɛ kɔrɔ dan na ka taa bila tilebi dan na, n'i y'i ka ɲɛ filɛli bila ka bɔ kɔrɔ dan na ka taa tilebi dan na, e bɛ maa fila di. Ni maa min ni tɔɲɔnikɛla, i b'a sɔrɔ o tigi tɔɲɔnen don. Maa y'o fila di. A ko fali filanan min filɛ nin, a ko jagofɛn jumɛn b'o kɔ la? A ko fali filanan, a k'o ye yɛrɛ bonya ye. A k'e bɛ t'o feere jeni ma? A ko ne bɛ t'o feere nafolotigiw ma. Nafolotigiw y'o san k'o ban. Yɛrɛ bonya ye Ala ka birifini ye. Ni maa min k'a b'a yɛrɛ bonya, a bɛna fɔ e ko k'i bɛ Ala ka birifini san ka bɔ i la. N'i ye Ala ka birifini, k'i bɛ Ala ka birifini san ka bɔ a la, a bɛna fɔ i ko k'i b'i kɔ da Ala kɔ la. N'i y'i kɔ da Ala kɔ la, i kɔ faralen don. A ko fali sabanan min filɛ nin ye, a ko jagofɛn jumɛn b'o kɔ la? A ko fali sabanan, a ko jagofɛn min b'o kɔ la, a k'o ye hasidiya ye. A k'e bɛ t'o feere jeni ma? A ko n bɛ t'o feere dɔnnibaaw ma. Dɔnnibaaw y'u san k'u ban. Ne bɛ Ala fɛ, e bɛ kira fɛ, ne bɛ Ala fɛ, e bɛ Ala fɛ, mun bɛ a bɛ kɛlɛ? Diɲɛ ɲinina fila, n'i y'u bila, kelen bila kɔrɔ dan na ka kelen bila tilebi dan na, alikiyama tɛ jɔ f'u ka se ɲɔgɔn ma. Nka Ala ɲinina fila, u b'u ka ɲɛnamaya kɛ so kelen kɔnɔ, kelen kɔnɔ, tɛ maga ɲɔgɔn na. A ko fali naaninan min filɛ nin, a ko jagofɛn jumɛn ye? A ko fali naaninan, a k'o ye janfa ye. A k'e bɛ t'o feere jeni ma? A ko n bɛ t'o feere jagokɛlaw ma. Jagokɛlaw y'o san k'o ban. Bazɛn moins riche ka o don gomi biriya na, ka bɛɛ gosi k'o la, ka t'o feere bazɛn donbaliw ma, ka sunbala jira k'o kɛ bu la, ka ji soli ka kɛ nɔnɔ kɛnɛ na. Ala k'a f'i ye ko les jours de révélation des secrets, yawma tubla sarayiru. A ko ale Ala de bɛna gindo bɛɛ lajɛlen bila kɛnɛ kan. A ko fali laban, a ko jagofɛn jumɛn ye? A ko fali laban min filɛ nin ye ne bolo, a k'o ye plan ye. A k'e bɛ t'o feere jeni ma? A ko n bɛ t'o feere musow ma. Musow y'u san k'u ban. N ko Seyidina Umaru ka waati la, muso dɔ bɛ yen, a kun ye den dɔ sɔrɔ. A kɛlen ka den sɔrɔ, a ye den fili, sabu ka d'a kan a ye den sɔrɔ kulonkɛ sira kan, a ye den fili. Tuma min na ni den kɔrɔbayara, u y'a jira den na ko a ba de ye nin muso in ye. A nana tugu a ba la, ba y'a minɛ ka taa n'a ye Seyidina Umaru fɛ yen, ka t'i kali, a bɛ ɲɛji bɔ: nin den mara ka kalon da ne na ko a ba ye ne ye, ne tun ma deli ka furu, n ma deli ka tulonkɛ kɛ, n ma deli ka den sɔrɔ. Den b'i kali Ala la, a ko walahi ne ba don. Tuma min na n'a ye ne sɔrɔ, a ye ne minɛ, a taara ne fili. Umaru ko cɛmisɛnnin ma k'i ye nkalon da muso in na. A ye muso in minɛ, a ye cɛmisɛnnin minɛ k'a d'u ma k'u ka taa sariya boli a kan. U b'a la ka taa min kɛ, u ni Baduru cɛ bɛnna, n'o ye Seyidina Ali ye. Seyidina Ali min Ala kira ko a ma ana madinatul ilimi ko aliyu babuha, a ko ne de ye dɔnni dugu ye, ne de ye dɔnni magasin ye, ne de ye dɔnni soba ye. Seyidina Ali de ye a donda ye. U ni Seydina Ali bɛnna, u y'a ɲɛfɔ Seydina Ali ye. Seydina Ali ko cogo di? A ko a ye segin an ka taa Umaru fɛ yen, an bɛ taa kiri kurakuraya. U nana Umaru fɛ yen, u nana Umaru fɛ yen min kɛ, Umaru ye Seydina Ali ye muso in ɲininka, a k'e den tɛ? A ko walahi n den tɛ. A ko cɛmisɛnnin ma, e ba don wa? Cɛmisɛnnin ko n ba don. Muso in b'i kala, a bɛ kasi ko ale den tɛ. Seydina Ali ko ni e den tɛ, han, n bɛna i furu a ma. E ma k'i den tɛ? Ko ayi, ko n b'i furu a ma. Seydina Ali ye wari dɔ bɔ a kunna k'a di cɛmisɛnnin ma, ko taa n'a ye, i ka taa di nin muso in ma, i ka furu nafolo don, bi ne ye furu daga ni ɲɔgɔn cɛ. Cɛmisɛnnin ye wari minɛ ka si muso in jɔlen ma k'a bɛna wari d'a ma. Muso jɔlen kulela k'a bɛna nin den ma wa? Musow ka bila a ka bon. An kɛlen ka sitanɛ gɛn, an b'a dan Ala tɔgɔ barikama ye, n'o ye bisimilahi rahmani rahimi. Bisimilahi rahmani rahimi, Ala kira de y'a fɔ an ɲɛna, a ko i ka baara o baara, kullu amrin zi balin lam yubda bisimilahi fa huwa abtaru. Baara o baara n'i b'o daminɛ, i k'o daminɛ ni bisimilahi rahmani rahimi ye. Musow ko hali n'a bɛ da sigi, ko a kana daminɛ ni diɲɛba dɔnkiliw ye, k'a ka daminɛ ni bisimilahi rahmani rahimi ye. O bisimilahi rahimi, o de tun n y'a fɔ n ka waajuli caman na. Bisimilahi, Ala y'a daminɛ ni jumɛn ye? O ye baawu de ye, o ye arabukan ye. N'i nana tubabukan na, i b'a fɔ ko le mot B. Ala ye bisimilahi daminɛ ni B ye, o de y'a to Ala ye B da ka barika don a la. Hali n'i taara ekɔli la, i bɛ bigi de san ka na baara kɛ n'o ye. N'i taara madarasa la, bi de bɛ sɛbɛn i kunna. N'i taara bulon kɔnɔ, bi bɛ sɛbɛn i kunna. N'i ye kalan kɛ ka kalan kɔrɔta, n'i ka kalan banna, i bɛ n'i ye kalan kɛ ka taa ɲɛfɛ, i bɛ baki kɛ. N'i ye baki sɔrɔ ka tila ekɔli la, o bɛɛ lajɛlen bɔra B la, i bɛ taa baara ɲini, o bɔra B la. N'i ye baara sɔrɔ, i bɛ taa biro kɔnɔ, o bɔra B la. N'i y'i ka sara ta, i bɛ taa bila banki la, o bɔra B la. Adamaden bɛ seli, mɔgɔ sɔrɔ i ka baraji sɔrɔ, o bɔra B la. Adamaden b'i jogo ɲɛ, mɔgɔ sɔrɔ i ka bonya sɔrɔ, o bɔra B la. O tuma na, n'i b'a fɛ ka ko ka jɛ, i bɛ taa ba la, o bɔra B la. Hali finijɛ, n'i y'a ko k'a jɛ, i na barikatigi don a la, o bɔra B la. I na kura k'a la, o bɔra B la. Moto, mobili, a bɛɛ lajɛlen moteur bɛ munumunu bikisɛ sanfɛ, o bɔra B la. Mali dumanba, o ye Bamakɔ ye, o bɛɛ lajɛlen bɔra B la. Wari bɛ sɔrɔ fɛn min na ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan, o ye ballon ye, o bɔra B la. Ni ballon cira, a ka di équipe bɛɛ lajɛlen ye, i ka but don, o bɔra B la. Hali équipe min kɔrɔtalen don, o ye Barça ye. Arahamani k'a to Ala ye, ka sɔn Ala ye, e bɛ t'o hinɛ sɔrɔ ɲɛ, Ala k'an bɛɛ don alijinɛ na. O kɔfɛ, an bɛ sɔli kira la fusamandi kan, kira la wolomani Muhamadu bun Abdulahi. Ni ma Alakira dɔn, an bɛ sɔrɔ Alakira kan. Alakira min ye gorobinɛ ye, ni ma Alakira dɔn, gorobinɛ min bɛ gorobinɛw kɛ gorobinɛ ye, an bɛ sɔrɔ Alakira basa ka sotigiw dan ka giri basa kana tɛmɛ sotigi ninnu na. Ko Halimatu Sadiya, e selen Maka, e y'i ka fali charge wa? Halimatu Sadiya ma kuma dɛ, fali de ko fa bɛ aw la. O buraku yɛlɛba filɛ ne kɔ la, o de filɛ ne kɔ la, Muhamadu de filɛ ne kɔ la, ne bɛ sumaya mun na? Halimatu Sadiya, a nana don ni Alakira Muhamadu ye Sadiya dugu la. Ala ye Sadiya dugu kɛ nɔɔrɔ ye jeli kama, bi barakati Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Alakira Muhamadu, tuma min a sera san 4 na, don dɔ la a ye Halimatu Sadiya ɲininka, ne kɔrɔw ani ne dɔgɔw, don o don u bɛ bɔ ka taa kungo kɔnɔ, u ti na, u bɛ taa mun kɛ? A k'u bɛ taa sagagɛn de la. A ko sini n bɛ t'u nɔfɛ sagagɛn na. Halimatu Sadiya ko ne bɛ siran tɔɔrɔ ka nin sɔrɔ. A ko foyi foyi tɛ ne sɔrɔ, n bɛ t'u fɛ sini. Halimatu Sadiya ye Alakira Muhamadu labɛn ka sɔrɔ ka a di k'a bila ka taa u fɛ fulaw nɔfɛ. U taara sagagɛn na min kɛ, fitiri nana se k'a sɔrɔ u ma na. Halimatu Sadiya bɔra, a bɛ t'u sira lajɛ, a y'a sɔrɔ u b'a la ka na. Nka sagamuso dɔ bolila ka bɔ saga tɔ cɛla k'a bɛ kungo minɛ. Halimatu Sadiya den ye bere fili o ma, bere taara saga sen kari. Halimatu Sadiya jɔ bɛ k'a lajɛ, saga in bolila ka n'i ɲɔngiri Alakira kɔrɔ. A y'a sɔrɔ Alakira bi, o de y'a to an karamɔgɔ ko ko an kana fɔ Alakira ma ko denmisɛnnin, k'o ye dɔgɔyali ye. O y'a sɔrɔ Alakira bɛ kundasurunya na. O kɛra min kɛ, Halimatu Sadiya a jɔ bɛ ka Alakira lajɛ. Saga nana fɔ Alakira, a b'a la k'a da da a sen la ko ale sen karila. Alakira ye saga minɛ ka daji tu saga sen la, ka saga sen bila a kɛ n'a fɔ saga sen ma deli ka kari. N ko n'o de fɔ, n ko Ala ye dɔgɔtɔrɔ ye, Alakira ye secrétaire ye, kuranɛ ye pharmacie ye. N ko Ala ye dɔgɔtɔrɔ ye, Ala dɔgɔtɔrɔ secrétaire ye Alakira ye, kuranɛ ye pharmacie ye. I bɛ na, Ala b'a sɛbɛn ko Alakira b'a feere i ma. Ni maa min ko k'i t'o fɛ, i yɛrɛ fa a hasida o mutu inna Aisha an ka dun. I b'a Alakira tɔgɔ mɛn fo n'a ka k'i misi ma wele. I b'a kira Mamadu tɔgɔ mɛn. O tuma Halimatu Sadiya a y'a den ɲininka, a ko ne den, e ni cɛ in taara kungo la, e ye kabako jumɛn y'a fɛ? A ko ne ba, bamanan bɔra an da fɛ, n'an b'a la ka taa, an sera fara o fara ma, a bɛɛ ko asalamu aleyka ya Rasulallahi. An sera kulu minnu ma, u ko asalamu aleyka ya Rasulallahi. An sera jiri minnu ma, u ko asalamu aleyka ya Rasulallahi. An sera kɔnɔ minnu ma, u ko asalamu aleyka ya Rasulallahi. A k'o t'a bɛɛ ye. Ka Ala barika da, ka Ala waleɲuman dɔn. Masa min ye ɲinɛ yira an na, ani masa min ye wula in na yira an na, masa min y'a yɛrɛ tɔgɔ da ko kamanaguwan masa. An b'a ɲini o Ala fɛ, maa o maa bɛ nin kɛnɛ in kan, ani minnu miiri b'a kan n'u ma yan sɔrɔ, Ala k'an bɛɛ laban ye. Sababu ɲuman o bɛ Ala bolo, Ala k'o d'an ma. Ne ni aw, Ala k'an bɛɛ kisi sababu jugu ma. Kɛnɛya, Ala k'o d'an ma. Waati bɛɛ an b'a fɔ mɔgɔw ɲɛna, nin kɛnɛ ninnu ɲɔgɔnw, i y'i ka sufɛ nafila seli, i bɛna fɛn o fɛn kɛ, i hakili to jamana in na. An ka dugawu kɛ jamana ye, Ala ka Mali lafiya. A lafiya cogo bɛ Ala de bolo, Ala de b'o dɔn. N'an ye min k'a la min ma ɲɛ, a ka yafa an ma Ala kɛra kosɔn. Ala ka jamana in lafiya. N'o bɔra yen, Alimatu Sadiya tɔgɔ ye di? Helimun wa Saadun, muɲu ani kunnanja, a tɔgɔ de y'o ye. O de ye Ala kira lamɔ. Kabako caman de kɛra yen, nka mun y'a to Ala ye Halimatu kɛrɛnkɛrɛn ni Ala kira ye? An baw, an bɛ kelen de fɔ aw ye, silamɛw, aw minnu bɛ misiri la, silamɛw, aw minnu bɛ kɛnɛ kan, cɛ fara muso kan. Diɲɛ tɔgɔ ko jarabina, diɲɛ tɔgɔ ko jarabina. Tɔɔrɔni minnu b'aw sɔrɔ diinɛ kɔnɔ, tɔɔrɔni minnu b'aw sɔrɔ aw denw ka ko la, tɔɔrɔni min b'aw sɔrɔ aw cɛw ka ko la, a ye sabali a kɔrɔ, waati tɔ man jan. An ka sabali. Mali bɛ yɔrɔ min, an mago bɛ mun na? Sabali ni yafa. N'an sabalila, i bɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ. Ala kira min ka fisa bɛɛ ye, sallallahu alaihi wasallam, a ye Halimatu Sadiya ka ko kɛ. A bannen kɔ, a seginna ka na, o nana di ba ma. Ba ko a ma ko segin n'a ye. Halimatu Sadiya taara n'a ye, o tilala ka na n'a ye tugun. Ba kasira, o faratɔ ɲɔgɔn na. Halimatu Sadiya filɛ, Ala kira filɛ, ba filɛ. Halimatu Sadiya bɛ ka taa, a bɛ ka dɔnkili da. Jɛ o jɛ, faradon b'a la. Jɛ o jɛ, faradon b'a la. Don dɔ ni mawuludu ye misirida la yan, perezanti wo, e yɛrɛ bilala dɔ de nɔ la. Perezanti min tun b'an laseli misiri kɔnɔ, nin tɛ o. Min tun bɛ yen, o tɛ. Min tun bɛ yen, o tɛ. Anw bɛ taa Iran ka baara kuma la don min, o don ni bi tɛ kelen ye. Ni Iraniyɛnw bɛ ka kuma fɔ, Jakite de tun b'a lase mɔgɔw ma bamanankan na. O don ni bi tɛ kelen ye. O don mɛnna. Ni diɲɛ lajɛ dɔrɔn, o de kirihum bi ayamillah, maaw waaju ni diɲɛ donw ye. I bɛ cogo min na bi, ka n'i jigi latigɛ Alahu taala la. A ye sabali, a ka kow kun ɲɔgɔn bolo. Gɛlɛya kɔfɛ, nɔgɔya de bɛ yen. Sayajala ba'da usrin yusran, inna ma'al usri yusran. Ko o ko n'a ka gɛlɛn dɔn dɔ, a bɛ nɔgɔya. Wa saya tɛ kojugu ye dɛ, walahi saya ye hɛrɛ de ye. Walahi ni kojugu dɔ tun t'a kɛ Ala kira la. Kojugu tɛ. A b'aw ko n b'i bɔ sɛgɛn so kɔnɔ ka t'i la i bila lafiya so kɔnɔ. E ka ne dɔn dɔrɔn. N'i ye Ala dɔn, don dɔ kira musow m'u labɛn ka mɔgɔ kelen ci kira ma, k'olu bɛ Ala ko la i n'a fɔ kunun an tun bɛ cogo min. O de ma ko niw fɛ bi, Ni fɔbali bɛ ka fɔ jamana in kɔnɔ, o de bɛ kun niw fɛ. Ni kɛbali bɛ ka fɔ jamana kɔnɔ, ko karisa bɛ waajuli kɛ, ko sɛgɛn b'a la, k'o man kan, ko karisa bɛ misiri matarafa, ko sɛgɛn b'a la, ko karisa bɛ alimamiya la, ko sɛgɛn b'a la, o de bɛ kun niw fɛ bi. Ni kuma fɔbali ni kɛbali kɛra jamana in kɔnɔ, n'o tɛ jamana in danbe kun t'o ye. Wala jamana danbe kun t'o ye. O de ma se ka kun. U ye kira mɔgɔ bila ka na fɔ kira ye. Sɛdina Jibiril bɛ jigin e de kan. E bɛ taa, e bɛ taa. Kafiriw bɛ nin cogo la. Mun y'a to olu lahalaya cɛ ka ɲi ka tɛmɛ anw ta kan? N'i ye kuranɛ dɔn foyi t'i kabakoya. Fala tahsibanna Allaha ghafilan amma ya'malu zalimun. A kana k'i kɔnɔ k'Ala ɲinɛnen bɛ tɔɲɔnikɛlaw kɔ dɛ. Ayi, a ma ɲinɛ u kɔ bani. Musow nana fɔ a ye min kɛ, nin Ala kɛra musow de ye dɛ. O yɔrɔ bɛɛ a ko ko i ye kuma mɛn, kuma fɔ Ala ye. A ye kuma fɔ Ala ye dɔrɔn, Seyidina Jibiril jiginna. A ko nabi ma f'i musow ye. Nka f'u ye. In kuntunna turidna al-hayata dunya wa zinataha fata'alayna umati'kunna wa usarrihkunna sarahan jamilan wa in kuntunna turidna Allah wa rasulahu wa dar al-akhirata. A ko kira ma f'i musow ye. Ko k'a fɔ musow ye. Ayiwa, a y'a lamɛn dɛ. Fɛn bɛɛ bɛ ban, o man di. Fɛn bɛɛ bɛ ban. O man di. E bani, fɛn bɛɛ bɛ ban. O man di. E bani. Alijinɛ. Amina. Fɛn fɛn bɛ ban, o man di. E bani, fɛn fɛn bɛ ban. An bɛ ka segin kɔrɔlen de kan o. An kɔrɔlen. Est-ce que sala an tun bɛ mawuludu la yan. Dɔ tun bɛ yan, o tɛ yan ɲinɛ. An bɛ bɔ yan fɛnɛ, min bɛ sa o de bɛ dɔn. Jama yɔrɔ yɔrɔ. Ni saya ko fɔra kana siran sa. Serifi k'i kana siran sa. Kafiri de bɛ siran, mumini tɛ siran. Mumini tɛ siran. E ma ye Ala kira y'i ladon an ma Fatumata tulo kɔrɔ. K'a to kasi la, a ko n den, a ko ne fatura, n somɔgɔ fɔlɔ min bɛ n sɔrɔ o ye e ye. Fa y'o fɔ den. Kalankɛla bɛ ɲininka, Fatumata yɛlɛla de wa a kasira de? K'a yɛlɛla de. K'a yɛlɛla ko mun kɛra? K'a nisɔndiyara ko ale bɛ taa kira nɔfɛ. N'i bannen ka t'i fa nɔfɛ, e ma ɲi walima i fa ma ɲi. Ala bani, ninnu bɛɛ ka ɲi. Ala, o de la a nisɔndiyara. Ninnu tɛ o. Mobili ninnu tɛ, bazɛn ninnu tɛ, ninnu si tɛ. Ɲɔgɔn ka wari ka ca bɛɛ ta ye, ninnu si tɛ. Min ka bon fɛn bɛɛ ye, inna akramakum indallahi atqakum. Ala. A ko kira muso ma ayi na. Fata'alayna. Ayi na. Umati'kunna. Cogo di ye sisan? N b'aw damu. Yɔrɔ ni Ala ko k'a bɛ mɔgɔ sɔn, o ye sɔn dan ye. Yɔrɔnin kelen bani, n k'a bɛɛ de bɛ na. A ko kira, i musow bɛɛ ye, u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan, ko ne ko k'u ka na. N'u ko ko diɲɛ ani diɲɛ damu, dugu jɛ o dugu jɛ k'i pari, dugu jɛ o dugu jɛ o k'a fɔ k'i ɲɔgɔn tɛ, cogo o cogo ka di ye diɲɛ kɔnɔ, n'a b'o de fɛ, n b'o damu d'aw ma, k'o masiri d'aw ma. Wa usarrihkunna sarahan jamilan. O tuma n b'aw labila ka bɔ n ka kira kun. A b'u furu sa. N b'aw furu sa. Ala. Nin fɔlen min kɛ kira musow ye mun ye? O ko di tuguni? An b'Aminatu Fatu to a ye o fɔ. A ko fɛn o fɛn ni kɔrɔ kura don, don dɔ a bɛ kɔrɔ. Fɛn fɛn ni kura don, don dɔ a bɛ kɔrɔ. Bani, fɛn fɛn ni kura don, don dɔ a bɛ kɔrɔ. Wala a bɛ kɔrɔ. Ala bani, i yɛrɛ si bɛ ka jɛ sa o. E mana dɔw b'an kɔfɛ bi, dɔw b'an ɲɛfɛ bi, an ba dɔw kunun ni kunnasini. Ala, kunun ni kunnasini. Kunnasini, o ye wajulu ko dan ye. An bɛ bi fɛnɛ la, maa si tɛ sini cogo dɔn ni sini tigi tɛ. Sini cogo. Kuma fɔlen kɛra musow ye, Ala y'u bɛɛ da k'u kɛ jɔn kunnandiw ye. E ma ye n'i taara wajulikɛyɔrɔ e ka to ka jama lakɔlɔsi bani. Karamɔgɔ dɔ bɛ na walima aja dɔ bɛ na, dɔ b'i kanto jɔn ma, aja nin ye wa? Nin ye wa? A kɛra di? E ni bisa bi wa? Karamɔgɔ e de bɛna an waaju bi i hakili bɛ dɔw la bani a to ten sa cɛ nin dabila sa nin tɛ nin fɔ yɔrɔ ye sa nin tɛ nin fɔ yɔrɔ ye n ko nin tɔgɔ ko tiɲɛ nin ye diɲɛ ye walayi nin ye diɲɛ de ye nin y'a cogo ye n'Ala y'a di mɔgɔ min ma dɔrɔn a banna dɔw bɛ fila kɛ mɔgɔw la fila u b'a kɛ mɔgɔw la fila fila bani o ye mun ye n'a don nana a don nana kunun banna pewu ala kunasini tɛmɛna o banna pewu an bɛ bi la bani Ala k'an laban ye amiin a ko kira musow ma o tuma n b'aw labila nka n'a y'a sɔrɔ a bɛ ne Ala fɛ mumini musow a ye nin lamɛn télévision mɔgɔw aw minnu bɛ k'a ta a y'a lamɛn a k'a lase télé mɔgɔw ma mɔgɔ o mɔgɔ bɛ Ala fɛ Ala b'i jarabi mɔgɔ o mɔgɔ bɛ Ala fɛ Ala b'i jarabi dɔ bɛ jama in na yan a nana Ala kira ko la nka hami dɔ de b'ale la hami dɔ de b'a la hami ba yɛrɛ tɛ foyi tɛ diɲɛ kɔnɔ min ka bon foyi tɛ yen min ka bon diɲɛ kɔnɔ diɲɛ kɔnɔ yan i m'a ye n'i bɛna seli dɔrɔn i bɛ mun fɔ Alahu akibaru o de ka bon n'o tɛ diɲɛ foyi man bon bani an bɛ ka girin wari in nɔfɛ walayi ka wari ɲɛsin i ma sisan yɔrɔnin kelen e ye danfɛn ye wari ye danfɛn ye a b'aw ɲɛsin ɲɔgɔn ma sisan sisan bani a ka teli k'i tɛ cɛganaya la sisan ka muso ɲɛsin i ma sisan sisan a bɛ s'o la sisan i b'i to wula in na misirida la k'i to kamanagan na k'i den to tunga fɛ k'a yira Ala kira la Ala kira b'a lase Ala ma sisan Ala bɛ kamanagan ta ka bɔ diɲɛ fɛn si tɛ yen min ka bon a bɛɛ ka dɔgɔ bani foyi tɛ diɲɛ kɔnɔ min ka bon e bɛ jamana min kɔnɔ min bɛ k'a mara o n ko kunun tɛmɛna a kan o tɛmɛna bani bi ale de t'a la a b'a t'a la bi Ala de bɛ na n'o ye wa sini bɛ jɔn bolo ni Ala tɛ a y'a wasa da Ala kan kira ka mawuludu lamɛn kun ye jumɛn ye fɛn minnu ye kira sɔrɔ o dɔw b'i yɛrɛ ka so sabali ko janw tɛ ko jan tɛ o don an kɔ la o de ye silamɛya folikan ye assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh jamaate wa ma tawfiq illa billah sahaba ya Ala ta'ala k'an bɛ sahaba amin ɲininkali min bɛ yen o de limadha nahtafilu bi dhikri mawlidihi mun de la anw bɛ ɲɔgɔn dalajɛ k'a fɔ an bɛ nisɔndiya ni Ala kira ka bangeni ye ka d'a kan ɲɔgɔn dalajɛ ka Ala kira ko fɔ o dabɔkun ye de an bɛ se ka Ala kira ka hinɛ sɔrɔ k'a ka barika sɔrɔ ani k'a ka duwawu sɔrɔ Ala subhanahu wa ta'ala de ko an ma a ko khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha a ko ya Rasulallah ɲɛ adamadenw ma ka d'a kan hadamadenw nɔgɔlen don hadamadenw man ɲi walasa u ka se ka jɛ u ka se ka ɲɛ walasa u ka se ka don ni Ala ka alijinɛ kɔnɔ e ka ɲɛ u ma u bɛ wari minnu bɔ u bɛ baara minnu kɛ k'o ɲɛsin e kira ma sɔn a la ni i sɔnn'o la komi an ye dalajɛli min kɛ sisan kira mankutuw fɔra madubuw kɛra an ye salamuw di Ala kira ma sisan an bɛ nin minnu kɛ n'Ala kira sɔnna a la o jaabi ye jumɛn ye tutahhiruhum a bɛ an saniya kira yɛrɛ ci kun y'o de ye komi an karamɔgɔ bɔra ka min fɔ Ammar k'a fɔ Ala kira a cira mɔgɔw ma sanfɛ kitabu ma jigin minnu kan kira kelen tɛ ummi ye o maa o maa manto o manto ni kitabu ma jigin u kan a f'u bɛɛ ma ummiyu a ko tɛ suratu jumu'a kɔnɔ a ko huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin a ko wa akharina minhum ay min al-ummiyin o kɔrɔ ye de k'a fɔ ko Ala ye kira ci mɔgɔw ma minnu ma deli ka Ala ka sariyaw dɔn kitabu ma jigin u kan kira ci kun ye mun kosɔn ka Ala ka kumakan kalan u ye kumakan minnu ye bilasiralikanw ye nin y'aw ɲɛko ye nin y'aw tiɲɛko ye kumakan minnu ye fura ye kumakan minnu ye nɔɔrɔ ye kumakan minnu ye kanda ye ani ka tila k'aw jogo ɲɛ Ala kira sallallahu alaihi wa sallam Tubabu philosophe dɔw de fɔ ko n'i bɛ fɛ ka ala kira valeur dɔn, k'i b'i miiri diɲɛ na, ni kira kuma na a tun bɛ kɛ cogo di? I ye jalamugu ye i kun na bi, i tɛ taa baara la, ala kira cira de. I tun bɛ taa yɔrɔ min i b'o si dɔn. Maa caman ka ɲi bi ala ni ala kira sababu. Ni kira kun ma ci, gulɔmin, bolisɔn, manamanako, o de tun bɛ warankata ka tɛmɛ bi. Maa minnu sen bɔra a la, o ye ala kira sera ka minnu salo. O tuma ciba sallallahu alaihi wa alihi, a ci kun ye anw ma fɛn minnu ye, an b'o baara de la. Aw kana aw tulo don maaw ka kumakan kɔrɔ minnu b'a ɲini k'u ka aw fari faga mawuludu in kɛli la, k'a fɔ ko yan'aw k'aw cɛsiri mawuludu la k'a ka ala kelenbatiya sabati. Silamɛ jumɛn bɛ yen n'a bɛ dumuni kɛ, a dumunikɛtɔ n'a t'a fɔ bisimilahi rahmani rahim? An bɛ dumuni min kɛ, ala de y'a di. N'an tilara dumuni na, an b'a fɔ alihamudulilayi rabbil alamin. O tuma na, maa o maa ni silamɛ don, a bɛ don silamɛya la ni tawhidu de ye fɔlɔ, k'a fɔ la ilaha illallah, foyi man kan ka bato ni ala tɛ. Walanda dɔ de b'olu jɛ, an b'o ɲɛfɔ. O ye jumɛn ye? Maa minnu tɛ mawuludu ko in kɛ, olu bolo ala kira sara a banna. Nka arabukan b'u janfa, n k'a fɔ arabukan b'u lebu k'a jira k'a fɔ kira ma sa. Ayi, e de b'a fɔ kuma bɛɛ ko ashhadu an la ilaha illallah, n bɛ seereya k'a fɔ ala wɛrɛ tɛ yen ni ala tɛ. O ye kuma bɛɛ de ye o. Hali sisan la ilaha illallah, i bɛ seereya fana k'a fɔ anna muhammadan rasulullah, muhammad ye ala ka ciden ye. I t'a fɔ ashhadu anna muhammadan kana rasulallah, i t'a fɔ muhammadu kun kɛra ala ka ciden ye. Ayi, ciden don sisan sisan sisan, ala ka ciden don sisan, a balolen don. O de b'a to i ni bɛ seli, walima an karamɔgɔkɛ ye tahi an bila an ka kira foli min kɛ sisan, an ye salamu di. Alhamdulillah, anw ni général ni alhaji an ba ani Cherif Mustafa k'an jɔ ala kira ɲɛkɔrɔ ka ni salamu kelen k'a fɔ ani farankan kosɛbɛ, an ɲɛsinnen don a ma ani farankan. Ala k'an bɛ sababu. An bɛ tila k'o fɔ kuma laban na. Ɔhɔ, kuma laɲini ye min ye, o de ye an b'a fɔ ko kira ma sa. Ka d'a kan saya ye jumɛn ye? Ni saya ye mɛlɛkɛl mawutu yeli ye, ala kira y'o ye o. Ni saya ye mɛlɛkɛl mawutu yeli kɔfɛ, mun bɛ yen? Alijinɛ walima jahanama, ala kira o yaala. Fɛn min bɛ alijinɛ ni jahanama yeli sanfɛ, n'o ye arusu ni sidratul muntaha ka hijabu bɔ ani ala ka sebaaya cɛ, ala kira ser'o ma. I m'a faamu wa? K'a sɔrɔ nabiɲuman dɔw bɛ yen, n t'a dɔn fulaw don walima jaralakaw de don, u b'a fɔ a ma ko nabila Idris. Ale ye a fɔ mɛlɛkɛl mawutu ye k'a bɛ fɛ ka saya nɛnɛ. Ɔ, o ye diɲɛ ɲini ala fɛ, a ye saya nɛnɛ. Ɔ, ko alijinɛ n bɛ fɛ k'o fana nɛnɛ. Mɛlɛkɛl mawutu ko ala a bɛ cogo di? A ko ala don a k'ale. Idrisa donna alijinɛ kɔnɔ, ɛri sera k'a ka jigin, a ko k'ayi. Idrisa ma sɔn ka jigin, mais ala kira alijinɛ yaala, min bɛ alijinɛ sanfɛ k'o bɛɛ yaala, o bɛɛ la ka tila ka na. Sallallahu Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Yala maa min b'a a hakili ma, o b'a fɔ k'o sara wa? Maa min b'a a hakili ma, o b'a fɔ k'o sara, o ma sa. O de la n'i ko tahiya la kuma o kuma, assalamu alayka ayyuhan nabi, i b'a fɔ de n ka foli b'i ye e nabi ɲuman. A tulo b'i la, a ɲɛ b'i la, wa a b'i ka foli jaabi. Jaabiliw de ti kɛ kelen ye, ka d'a kan e min bɛ foli kɛ, E bɛ cogo di fɔlɔ? Ka d'a kan walasa e ka sɔmi Ala kira ka jaabili la, fo k'a sɔrɔ e bɛ réseau kɔnɔ. Aa, e ma e ma e ma i ka e ma e ma kira logiciel bila i la. Ayiwa, e ma activé. A bɛ kira bɛ na e la cogo di? Sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. O tuma, hali n'i y'a lajɛ bi lansara la, caman bɛ yen, o ye tahiya kalan. U tahiya kalantɔ, u ko: "Assalamu alayka ayyuhan nabi." U bɛ salam di tuma min, o y'a sɔrɔ hakili tɛ kira la. I hakili t'a la, i ni t'a kan. Kira mana foli jaabi, o b'a sɔrɔ e hakili t'a kan, e ni t'a kan. E bɛ se ka sɔmi cogo di? Tuma n'aw bɛ Ala kira fo kuma o kuma, komi karamɔgɔkɛ y'a fɔ a ye cogoya min na, n'aw bɛ Ala kira fo kuma o kuma, a ye Ala kira fo ni concentration ye. A ye Ala kira fo k'a sɔrɔ aw ŋaniya o bɛ Ala kira fɛ, aw hakili o dalen don Ala kira kan, aw miiri o bɛ Ala kira fan fɛ, sallallahu alayhi wa alihi. A kana Ala kira ni foyi dan. Ala kira bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen ye. O tuma, maa minnu ni u bɛ a fɔ an ye k'an ka tawhidu sabati, tawhidu yɛrɛ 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 de ye Ala kɛlɛbatiya ye. Ala sɔnna maa min ye, i ka sɔn ye. Ala ko sɔnna jɔn o jɔn ye, i ka sɔn ye. O de i n'a fɔ a ka waliyu ninnu, o de ye tawhidu ye. Ala ko n'i sɔnna waliyu ye, i sɔnna ale Ala de ye. A bɛ komi sisan misiri mɔgɔ ye misiri jɔ ka da de bɔ ko mɔgɔw ka don da fɛ. N'i ma don da fɛ, est ce que i ye misiri bonya wa? I ye misiri bonya? Ala subhanahu wa ta'ala de ko ne Ala de ye Ala ye, nka ne Ala ti sɔrɔ ten fo i ka tɛmɛ maa dɔw de fɛ. Ne Ala yɛrɛ sɔnna maa mun ye, kira a n'a bɔnna, n'a bɔra olu la ani maa ɲuman ninnu, don cogo tɛ Ala subhanahu wa ta'ala fɛ. E bɛ don cogo di? E bɛ Ala sɔrɔ cogo di? Ala ka an bɛn sababa ma. Limaniya dafalen, Ala k'a di an ma. Ala kira kanu, Ala k'a sabati an ma. An bɛ fayida min di maaw ma ka an sen bɔ kuma la, ka d'a kan wagati ka jan. Ah, fayida laban ye min ye, n'i ye Ala kira fo, sallallahu alayhi wa alihi, kuranɛ de y'o fɔ an ye suratu nisa'i la. A ko: walaw annahum iz zalamu anfusahum ja'uka fastaghfaru Allah wastaghfara lahum ar-rasul lawajadu Allah tawwaban rahima. Walaw annahum, a ko n'u y'u yɛrɛ kun tɔɲɔ, ja'uka, i m'a ye, a Ala kira de fɔ. I t'a fɔ Ala yafa ma direct. O Ala bɛ fɛ e ka seli, Ala y'a fɔ kira de ko seli bɛ kɛ tan. N'i bɛ fɛ ka taa Ala fana fɛ, i bɛ tɛmɛ Ala kira de fɛ. A ko n'u yɛrɛ tɔɲɔ, n'u nana kira sɛgɛrɛ, e ka Ala deli u ye ko Ala ka yafa u ma, u bɛ Ala sɔrɔ u ɲɛ, a bɛ hinɛ u la, a bɛ yafa. O tuma, Ala kira sallallahu alayhi wa alihi, a somayɛlɛmalen laarabi dɔ, n'o ye burusi kɔnɔ laarabu dɔ ye, o de nana Ala kira kaburu la. A ko: ya Rasulallah. A ye foliw fɔ Ala kira ma: assalatu wassalamu alayka ya Rasulallah, ya Habiballah. I bɛ min dɔn Ala kira mankutu la, a y'olu fɔ. A y'a majamu k'a majamu. A sɔrɔla k'a fɔ a ye ko e de y'a fɔ an ye ko Ala ko n'an y'an yɛrɛ tɔɲɔ, n'an nana e sɛgɛrɛ, e ka Ala deli an ye, Ala bɛ yafa an ma. A ko: ya Rasulallah, ne ye n yɛrɛ tɔɲɔ, n nana e sɛgɛrɛ, i ka Ala deli a ka yafa an ma. O tuma na, a ye sɔlamu bila Ala kira kan, a y'a mɛn. A tun b'a fara a kan: ya Rasulallah, an y'an yɛrɛ tɔɲɔ, an nana i sɛgɛrɛ n'a jurumu caman ye, Ala deli an ye a ka yafa an ma. Ya Rasulallah, an nana i sɛgɛrɛ ni bana jugu caman ye an na, e de ye furakɛlilaw ka furakɛlila ye, Ala deli a k'an kɛnɛya. An nana i sɛgɛrɛ ni fantanya ye, Ala deli a k'an sɔn. An y'i sɛgɛrɛ an ka mɔgɔ dɔ tununnen, walima ni an ka jamana, i ka basigi ni kɛnɛya bila ye. Ninnu de ye farankanw ye. Donc a bɛɛ ye kuranɛ kolo de ye, ko kura t'a la. Ala ka an bɛn sababa ma. An bɛ fayida min di, o de ye ni maa o maa ni tɔɔrɔ b'i la, degun b'i la, su o su walima tile o tile, fo ka taa se su 41 walima tile 41, i b'i ten turu duguma. K'a fɔ la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin siɲɛ 77. Alhamdulilahi rabbil alamin. Badenw, nin wajulu ninnu bɛɛ lajɛlen bannen kɔfɛ, i k'a dɔn seguka minnu n'u nana kɛnɛ in kɔnɔ, u ye alakiraba mankutukanw n'a bɛ fɔ o ma maa minnu jarabi bɛ alakira la ni ka alakira nege minɛ, u y'o dɔnkili minnu da ni ka na se mawulaya saw ma. An ka jɛ an ka ɲama da o dɔnkili duman ninnu fɛ. قد زارا الجبل بدال دينك يا مولاي فارفع بنا جميعنا أمدة الإسلام عن أجلنا إيالك يا مولاي فانصر بنا إيالك الفخرا يا سيد الرسول جاءوا دعوا بما كلموا بأنهم ظلموا في هذه الدول بكى الأرامل واليتم بما أرسلوا من كلا نبكي في الولاة من ملل وأبكي مع العلماء وجرات الحكماء وأمير الجهال من جملة الزلال والسخير الأولياء والسوزي مع الفساق وأزات الأمم في هذه الدول وسوق الأغنياء أن نبكي معهم وصارت الشهرة والكل والعلي ناس مالكهم وقنا مؤمنهم وزال عالمهم في الاسم مشتغلين. إن أسلك يا مولاي فانصر بنا جميعا عزيزهم للفقر مشتملين وطالما نشتكي إليك يا سيدي وطلع شكواهم يا سيد رسولي لا تكرس المشتاق أبدا وأنت أكرم من قاف ومنتهل وأنت أجود من سير ومن مطر بدينك ممرود ومشتغل وأنت أنت لسان الحق في الأزل وأنت أنت كمال الكل في الأزل وأنت روح الجميع الكون سيدهم وأنت غوث الورى جسمي ويا أمالي وأنت كنز المنى وأنت نور الهدى وأنت شمس الضحى وأنت أنت علي وأنت بدر الدجى وأنت زين الفتى وأنت أنت إمام الكل من الأسالي والنهر قد حباه والقلد كان به والهر نسوانه منتهى الأمال ونحن أمته ونحن فتيان من أحبه والكون في الأزل ونحن أنجم من بعده وعلى سبيله أكن تتبنى فكرسل علوم حق بلا ريب ولا فناد من الجاذب ومن سالك القمال الغوث منا ومن الكتب ونجاب أبدالنا كلهم في حالات البدل نحن الرجال ونحن القوم لا غيرنا من الفضول وأما الغير كسبول فنحن على الأولى بسيد البشر وآل حق وأما الغير منسفل يا سادة من زارنا وسادة من أبانا يا ويل من فاتنا أكلت فم الوالي اغفر لمن زارنا اغفر لمن أبانا واغفر إلهي جميع المسلمين والي يا أمة المصطفى بالدموع على الأرامل واليتامى لا كسالي قد مات كفيلهم وكان رحمهم بكوا أصحابه صديق ثم العلي وضجاء أهل السماء والأرض كلهم من موت سيد خلق الله في الأزل يا للمصيبة خلجلت لأمته يا ويها يا سربا من حزني ومن كسلي لا أرض يشبه أرضا دما عظمه طوبى لمن زاره طوبى لمشتغل يا تربة دما جسم المصطفى وسوى أداؤه تتأت باقي السجمالي يا ربي صل على المختار سيدنا محمد خير مبعوث. An kɔni an ye bi journée kɛ, an ko k'an bɛ kuranɛ de kalan ka an ɲɛsin an kuntigi sallallahu alaihi wasallam ma. Karamɔgɔ minnu fana na kalan kɛ, an y'u dɛmɛ, u ye dugawu minnu kɛ, an b'a ɲini Ala fɛ a k'a kɛ Alaya kama, a k'a kɛ Rasul sallallahu alaihi wasallam kanu kosɔn, a k'o dugawu ninnu jaabi an ye. Awɔ, yan musow fana n b'u fo k'u waleɲuman dɔn. O tuma n b'a ɲini Ala fɛ, Ala k'a ta fanga kunna, Ala ka a dabɔra mun kama, Ala k'a ko bijayi Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, n badenw, ni ne sɔrɔla ka lase aw ma kɛnɛ kan, kɛnɛ min n'a sigira Kɛnzanbugu silamɛmusow fɛ ka alakiraba ka bangeni nisɔndiya fɛtili kɛ. Nin bɛɛ bannen kɔfɛ, u nana alikuranɛkalanw kɛ, ka dalayilukalanw kɛ, ka istigfaruw kɛ ni ka daliba masa Ala yafa deli. An b'a deli Ala fɛ nin kɛnɛ in hɔrɔma, Ala kɛ an don a la k'an ka jamana basigi ni mawuludu yɛrɛ hɔrɔma ye, ni mawuludukɛlaw hɔrɔma ye. A k'an bɛn sigida wɛrɛ. Wa shukran lakum. Subhanallah. Wanga ala tanu Laila subhanallah Wanga kiraba tanu Laila subhanallah Wanga ala batu Laila subhanallah Wanga kiraba lamme Laila subhanallah Walhamdulillah Laila subhanallah Walhamdulillah Laila subhanallah.